Lakununi fɔbɛ, aw mɛnna ka an ye bɔlɔlɔw kan. Bi an bɛna kuma aw ye Lakununi fɔbɛ ka baara kan. Lakununi fɔbɛ ye lɔnniya fɔbɛ le ye min bɛ aw kibaruya lon o lon bɔlɔlɔ sira fɛ, a sɛbɛnlima la. Karo karo fɛnɛ, an bɛ fɔbɛ bɔ, o y'a a kayidima ye. O bolo ma, Lakununi fɔbɛ b'a la ɲini a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka Lakununi fɔbɛ ka kɔkɛw mafudu Twitterw kan, WhatsAppw kan, Telegramw kan ani kurofo caman wɛrɛ. O tɛmɛnen fana kɔfɛ, an bɛna baara wɛrɛw daminɛ, n'o ye ka jajuliw kɛ ani ka ɲɛfɔliw kɛ dakun kumabaw kan ka mɔgɔw kibaruya halisa. Lakununi fɔbɛ ka baara ye lakibaruyali de ye. Mandenka bɛ diɲɛ fan o fan, k'i lakɛ i yɛrɛ kalama ani kibaruyaw kalama, fasokan piyɔpiyɔ la, mandenkan piyɔpiyɔ la. Lakununi fɔbɛ bɛ yan manden mirindi de.